Bi an bɛ taratadon na, juin kalo tile 8. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali cɛmancɛ fanga, o ɲɛmaa kura sigila kunu. Kibaru minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ kunu tɛnɛn don, juin kalo tile 7, Asimi Goyita, ale kɔni sigila ka kɛ Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaa kura ye. Nin baara ninnu kɔni bɛɛ kɛla CICB la nɛgɛ kaɲa 10 wagati. O hukumu kɔnɔna la, Mali maaba caman kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ. Mun kɔni ye kiribulon tigilamɔgɔw, olu kɔni caman tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ. Sariya sunba o la kɔlɔsibagaw, olu kɔni fɛnɛ tun bɛ yen nɔ, ale ni politikimɔgɔ caman, ale ni fasodenjɛkuluw yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman. Colonel Asimi Goyita, ale kɔni ye a kali ka siɲɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ ɲɛna, k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni bɛna Mali cɛmancɛ fanga ko o kɔni boli hɔrɔnya ale ni danbe kɔnɔna la. A ka nin sigili kɔni senfɛ, a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko musaka minnu kɔni bɛ di cɛmancɛ fanga ɲɛmaa kɔni ma, ni o ye président de la transition ye, ko o musaka ninnu kɔni, ko ale kɔni bɛ fanba bɔ o la, ni o ye deux tiers ɲɔgɔnna ye. O kɔni bɛ bɛn sefa wari miliyari 1 ale ni miliyɔn 800 ma san kɔnɔ. Ko nin wari hakɛ min kɔni filɛ nin ye, ko a kɔni bɛna o don baɲumankɛ baaraw kɔni dafɛ, ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la jiko ale ni kɛnɛya kow dafɛ. Wa a tilala k'a yɛrɛ fɛnɛ ko kalafili o kɔni tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ, ni o ye élection présidentielle ye, ko a kɔni bɛ labɛn bɛɛ sigi sen kan walasa o kɔni bɛ se ka kɛ waati kofɔlen in na. O tɛmɛlen kɔni fɛnɛ kɔfɛ, a tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ ko malidenw haminanko, o ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ haminanko ye, ko mun kɔni ye Mali bɛɛ n'a a keleya ye, ko a kɔni bɛna wulikajɔ kɔni caman kɛ o la walasa o bɛ se ka sabati cogoya min na. A tilala ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ ka ɲɛsin Mali finitigiw ma, ko hali bi olu kɔni ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan walasa malidenw olu n'u bolofɛnw bɛ lakana cogoya min na. Hali bi Mali politiki hukumu kɔnɔna la, docteur Choguel Kokala Maïga, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛla premier ministre ye. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ Asimi Goyita, ale kɔni ka sigili kɔni kɔfɛ ka kɛ Mali transition ɲɛmaa ye, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ docteur Choguel Kokala Maïga ka o kɔni sugandi ka o kɛ minisiriw fɛnɛ ka ɲɛmaa ye. K'aw ladɔnniya ka fɔ docteur Choguel Kokala Maïga, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ M5 olu kɔni ka kuma lasela ye. M5 RFP, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jɛkulu ye, maa minnu kɔni ye wulikajɔ kɔni caman kɛ walasa yɛlɛma kɔni bɛ se ka don kow la, Mali kura kɔni bɛ se ka na cogoya min na kabini i bɛ ka tile. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye karidon juin kalo tile 6, marifatigi dɔw kɔni jiginna Ansɔngo dugu dɔ kɔni kɔnɔ, n'an ko o ma ko Tasiga. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ cɛ marifatigi dɔw ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin maa ninnu kɔni tun bɛ moto la, olu kɔni caman jiginna Tasiga kɔni dugu kɔnɔ ni ka taa ta bila nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni ka mairie la. Ni marifatigi ninnu kɔni kɛra sababu ye ni ka Tasiga dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ɲagami. O kɔni fɛnɛ kɛlen, duguden caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolila ka bɔ nin dugu in na ni ka taa u kalifa don yɔrɔ wɛrɛw la. K'aw hakilila jigin ka fɔ Ansɔngo mairie, ale ka dankan o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tununnen don, a bɛ kunɲɔgɔn 3 bɔ, a kibaruya ma sɔrɔ fɔlɔ. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye senfagabana, o boloci daminɛla Burɛm. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko jumadon juin kalo tile 4, senfagabana ni an ko o ma ko polio, o boloci daminɛla Burɛm. Ɲɛma olu yɛrɛ kɔni ka laɲini na, denmisɛnnin 3600, olu kɔni de kan ka nin boloci in kɔni sɔrɔ. O denmisɛnnin ninnu kɔni si b'a daminɛ u wolodon fo ka taa bila u san 5 la. Walasa ka se ka nin ŋaniya in kɔni sabati, jɛkulu 86 olu le sigila. O jɛkulu ninnu kɔnɔna la, bolocila mɔgɔ 172 de b'o o kɔnɔ, wa mɔgɔ 25 fɛnɛ bɛ o jɛkulu ninnu fɛnɛ na. Olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye bolocila ninnu kɔni lakɔlɔsibaga ye walasa baara kɔni bɛ se ka kɛ a ɲɛma. Nin bolocila ninnu kɔni bɛna don Burɛm duw kɔnɔ kelen kelenni ka denmisɛnninw boloci yaasa u na kisi senfagabana ma. An balimaw, nin de tun ye aw ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.